Burkina Faso ka finitigiw ka dagakura min sigira sen kan yaasa ka se ka banbagaci walew kɛlɛ jamana fan naani bɛɛ ra n'an ko commandement des opérations du théâtre national olu ka ɲɛmaw ye laseli di kunun foroba jabarani kan. Lieutenant colonel Yves Didier Bamuni y'a yira ko latigɛ dɔw tara ni Burkina Faso ka fanga ɲɛma lieutenant Paul Henri Sandaogo ye min kɔnɔ o bɛna se ka jɛnkulu kɔrɔ dɔ bila sen kan n'ale tɔgɔ ko BVDP ale ye brigade de veille pour la défense de la patrie ye. O jɛnkulu bɛna kɛ sababu ye ka magbansanw jati ta ka se kɛlɛ min warangatalen do jadikɛlaw kosɔn ani o tɛmɛnin kɔ ko olu maa ninnu bɛna se ka to ka kunnafoni jɔnjɔn di finitigiw ma yaasa u ka se ka nin kɛlɛ nin kɛ kosɛbɛ. O tɛmɛnin kɔ lieutenant colonel Bamuni y'a yira ko jamana bɛna tilan fandara fila ye min ye kɔrɔnfan ye ani worodugufan ye ko o fandara fila ninnu bɛna kɛ daga ye an bɛ min wele ko zone d'intervention militaire o ye ko finitigiw bɛna se ka to ka u ka baara kɛ o yɔrɔ fila ninnu de la kosɛbɛ. O fan fɛ a ɲinina dugulenw fɛ minnu bɛɛ sigilen don nin fandara fila ninnu na ko u ka se k'u ka sigidaw bila ka t'o yɛrɛ sɔrɔ jamana fandara min na lankana ko sabatinen don dɔɔni. O bannen kɔ commandement min bɛ kɛlɛkɛ jɛnkuluw ka opération kunna ale y'a yira fana ko finitigi dɔw walima yɛrɛkɔrɔsi dugulen dɔw bɛ kɛwale dɔw kɛra minnu dangani tɛ sorodasiw ka sariya kɔnɔ ni maa min minɛna o kɛwale ni ɲɔgɔnna sira ko sariya bɛna boli o tigi kɔ kan. N'an ye filɛlikɛ jima lɔ na an b'a ye ko min ye banbagaci walew ka kɛlɛko ye o bilalen tɛ finitigiw dɔrɔn de bolo. O de kosɔn dagakura min sigira sen kan n'an ko brigade de veille de la défense patriotique ale ka ɲi ka se ka kɛ sababu ye ka magbansanw to olu ka farafintigiw kan ka se ka nin kɛlɛ nin kɛ kosɛbɛ. Nin tun ye Kade Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso.